denmisɛnnin dɔ ɲini ka taa ne ka ci la. Ayisata yɛrɛ taara min sa Ala. A ka taa kan ka taa ne ka buru san ka na di yan bi ma dugu jɛ e ma dɔn ko ye koba ye. A fɔ ni ne ɲɛ fila kun ka di. Ne yɛrɛ kun tɛ taa n ka fɛn san. Nka latigɛw ka baara don. E bɛ ka mun kuma fɔ yan nɔ? E Ala, i tɛna ɲama i ka taa n ka buru san ka na di yan. Jumɛn? Ka taa n ka buru san. Kɔngɔ de b'e la? Walayi, e kɔni b'a dɔn dugu mana jɛ kɔni i bɛ dumuni de ɲini o. E ko ko ka jumɛn kɛ? I ka taa buru san ka di yan bitigi la dɛ. Kɔngɔ de b'e la? Den t'e bolo wa? Ala. E t'i den wele a ka taa dumuni san ka d'i ma n'o tɛ e kɔni b'a dɔn ne t'i ka dumuni san n'a ye dɛ. Ne ye Ayisata ɲini ne m'o ye o. Ɔ i kan fili a ma hali bi n'i y'i pɛrɛn lala a n'o mɛn. Ne ba ne ma n ka lujura san koyi Ala de y'a di ne ma. Kana n'a fɔ k'i bɛ ne kɛ mɔgɔ jugu ye dɛ. E m'i ka lujura san ne de ye n ta san. Ne ba. Ala min ye ne ɲɛ fila di ne ma o ye ne ka musokisɛ yɛrɛ n ko Ala ka latigɛ de don. Ko bɛɛ de farala Ala la. N b'i deli sani k'i sigi kuma camanba in na taa buru san ka na di ne ma dɔrɔn o baraji bɛ e kan. Baraji b'o la ni nin kuma caman ye. I yɔrɔ dɛ. E ma furu ka na so in kɔnɔ yan. Ne cɛ ye jɔn ye? E cɛ tɛ yan? An bɛɛ tɛ cɛ kelen de kun wa? Ɔ baraji ɲini t'o la o. Ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ e ka ci kɛ k'an to an bɛɛ bɛ cɛ kelen kun nɔ ne tɛ se k'o kɛ o. Hali n'e taara aw ka so bi e t'a dɔn k'o ka di ne ye. O de ye ka laɲini ye. O de ye n ka laɲini kɛ. A tɛ ka latigɛ n ye fɔlɔ de. Ko bɛɛ kɛra Ala ɲɛna. Ni ko bɛɛ kɛra Ala ɲɛna ka ban an k'a to Ala kelen ma. Bɔ ne ye ne ka. Alahu akibaru e de bɛ ka ne siran ka tɛmɛ tan. Jɔn t'i laban dɔn dɛ. Setigi Ala. E ye masaw ka masa, masa jigi tiɲɛbali. Ala e ye ne kɛ fiɲɛtɔ ye. Walayi Ala a man tɔɔrɔ. A man tɔɔrɔ. Nka Ala kow bɛɛ tigi ye Ala ye. Ne ye n ta yira e Ala la dɛ. I tɛ masa Haramani to yen a ka lafiya. E bɛ wuli ka ji soli k'i min diɲɛ don o don ne ko jɔn bɛ fiɲɛ yir'i la? Ala de b'o yir'i la. Wa i tɛ wuli ka t'i ka buru san n'o tɛ kɔngɔ bɛ dari k'i la. Nin ye ne ka lujura ye koyi. Jugu de ma, ne balima don bana jugu man ɲi, Ala k'an kisi bana jugu de ma. Kadi, e sigilen bɛ yan? Ala, Ayisata. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Baasi foyi tɛ yen. Ala ka teli n'a ka ciden ye. Kadi mun na? Kabi dugu jɛra, ne de ye ciden ɲini ka dɛsɛ. Mariyamu nana a tɛmɛtɔ ka na ko ne sigilen bɛ nin na yan. Ne ko kɔngɔ de bɛ ne la n k'a ka ɲa ma ka buru ɲini ka di yan nɔ n dɛsɛra la. Walayi diɲɛ kan bɛɛ fɔ ne ma. Nka Ala ka teli n'a ka ciden Ala nana e di ne ma. Kɔngɔ de bɛ ne la ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n ka so. Kadi ko a ma dumuni d'e ma? Dumuni wa i kana di yan mɛ n bɛ wari d'i ma i k'a san ka di yan fɛnɛ. K'a t'o fɛnɛ kɛ. Ɲɛko de ye baara sinon ne ɲɛ fila kun ka kɛnɛ. Walayi n yɛrɛ tun bɛ taa san. Kana n'o fɔ sa. O ma gɛlɛya mɛn. Komi ne yɛrɛ labɛnnen don. Ne bɛ ka taga dugu kɔnɔ de. I bɛna bɔ wa? Awɔ ne ka selenba yɛrɛ de don walayi. Awɔ a ka di. Mɛ an tɛ sira kɛ kelen ye. Awɔ problème t'a la. Ɔ i labɛn an ka taga y'a mɛn. Ne ka ɲi tan koyi. E ka di nin ye labɛnnen ya? Walayi bɛ ne ta ɲɛ. Ɔ n y'a mɛn problème t'a la. An bɛ taga n bɛ dumuni san ka d'i ma. N'o tɛ sisan ni n ko n bɛna dumuni dilan dɔrɔn ne bɛ bila retard la. Ko bɛɛ ye Ala ka latigɛ ye koyi. Bana jugu man ɲi, Ala k'an kisi bana jugu de ma. Balima don bana jugu man ɲi, Ala k'an kisi bana jugu de ma. Balima don bana jugu man ɲi, Ala k'an kisi bana jugu de ma. Ne balima don bana jugu man ɲi, ne bɛ sinsin Ala tɔgɔ de la. K'an kisi sitana tɔɔrɔ de ma. Ne bi sɔli Muhammadu de kan, kira fɔlɔ kira laban de kan. Ne ko bana jugu man ɲi, aw ma ye bana. Umu, e sigilen don telefɔni manipulé e bɛ taa sugu la wagati jumɛn? Mama ne kun bɛ k'e yɛrɛ de kɔnɔ. Munna wari ma d'e ma? E mama n'i m'a lajɛ ka ji suma k'i ko ji la mama nin ma ɲi dɛ. E bɛ ka mun kɛ ba in na mama? E sabali sa. Jikalan de bɛ ne ko ji la. Ne ko e de ye ne wolo wa ne de ye wolo dɛ. Mama e bɛ ka mun kɛ ba ne yɛrɛ b'a dɔn a ma ka lujura sa mais e bɛ ka juguya mun k'a la mama sabali e t'i laban nɔ dɛ mama. Ne ye mun juguya k'a la? Ne ye mun juguya kelen de k'a la? O fɔ n ɲɛna. E bɛ ka mun k'a la e t'a dɔn. Ne ye mun k'a la? Hali sisan sisan Bayini bɔra k'a fɔ k'a bɛ dugu jɛ a sigira a bɛ fɛ ka taa du kɔnɔ ka daraka dun k'a ka buru e ma sɔn. Ne de y'a ka buru sanna yan. E t'i ka nafigiya kun ta ka bɔ n kan. Ne de y'a ka buru sanna yan. Ne kɔni b'a dɔn kɔni ko dɔ bɛ yen nɔ a ma ɲi nɔ. Ko dɔ bɛ yen a ma e de bɛ n'o fɔ ne ɲɛna. A t'a ka cɛlasigi de la. Ne t'a ka cɛlasigi a tɛ t'u ka so wa? Diyagoya de ye furu yan. E mama. E mama. I ka molobaliya kun ta ka bɔ ne kan. I ye n ka kuma faamuya. N ye mun kɛ n ma mun kɛ a t'i ɲɛ sira la. I k'i kun na kala ta sa i ka taa n ka nan san n kana perese n ka k'i la. O mun nafigiya daminɛ sisan i b'i jɔ ne ma ne bɛ ka mun k'o la k'a ma ɲi ne kan ka mun kɛ e de bɛ n'o fɔ ne ɲɛna. E de bɛ n'o fɔ ne ɲɛna. Nin ka k'a fɔlɔ la laban ye dɛ. Ne molobaliya daminɛ tɔ dɛ. Nka n bɛ mun k'e la ne b'a dɔn.